tani lase an lamɛnbagaw n'an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn minnu sɔgɔlen bɛ an ka nɛgɛw la nin waati in na kunnafoni siraw kan k'a fɔ aw ɲɛna nin ye Mali kura kunnafoni kɛnɛ sigilikanw ye an ka kunnafoni kumabaw kuruba la bi arabadonya in na mɛ kalo tile 29 san 2024 filɛ nin ye ninnu ye. Gafe kɔnɔna na ka ɲɛsin sɔrɔdasi fangatigiw ma gafe min Bubakar Traoré ne a nɔ minɛna fanga fɛ tɛnɛndon na bolonɔ bɛ a kan a ka kiiri tigɛli bolodalen don juillet kalo tile fɔlɔ nataw la kiiriso ka laseliw la taratadon na ka kɛɲɛ ni dayirimɛminɛw gɛlɛyaw ye a yirala k'a fɔ ko dɔ farala nafɛnkɛnɛw sɔngɔw kan nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ suguw kɔnɔna na Mariam Kuyate bɛna an ladɔnniya a taabolow kan jɛmukan kɔnɔ. Senegali masayaso ye laseli kɛ k'a fɔ ko Senegali jamanakuntigi kura Basiru Diomaye Faye makɔnɔnen don sini alamisa la Mali ani Burkina. Nin ye a ka taama fɔlɔ ye Alliance des États du Sahel AES tɔn jamanaw kɔnɔ. Mali, Burkina ni Niger bɛ min tɔndenya la ne u fangabolow bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔdasiw bolo nin waati in na ne u ye u kɔ don CEDEAO ka tɔndenyaw ma. Pennsylvanie bɛ jate l'Amérique marayɔrɔ kumabaw fɛ minnu ka kalata jaabiw bɛna danfaraba kɛ cɛbɔ fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la novembre kalo nata kalataw la. Scott Stern ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ Joe Biden ani Donald Trump ka baaraw la a sigidaw kɔnɔna la. An bɛna laseliw kɛ aw ye a kan jɛmukan kɔnɔna la. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw y'a k'aw bisimila an ka kɛnɛ kan Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga masurumamɔgɔ jalakira ka a nɔ minɛ ka da u ka politiki kulu ka dankarili kumakanw kan gafe kɔnɔ ka ɲɛsin sɔrɔdasi fangatigiw ma kiirikɛlaw ka laseliw la taratadon na. Juma tɛmɛnen ninnu na M5 RFP ye gafe dɔ bila kunnafoni siraw kan ne kangardan kelenbaw ye gosiliw ye ka ɲɛsin fanga ma Bubakar Traoré min ye bolonɔbila kɛ a gafe la minɛna ntɛnɛndon na ayiwa a ka kiiri kiirikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko a bolodalen don juillet kalo tile fɔlɔ nata ninnu na. Halisa ka tɛmɛ ni o kunnafoni ninnu ye M5 RFP ka gafe ko ɲani a kɛlen bɛ fɔɲɔgɔnkɔ kumaba camanba ye Mali jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi Idrissa Sidibe n'ale ye Renouveau TV ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ ɲininkala Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla fɛ awa an k'u ka masala lamɛn. Memorandum ye page 4 ye n'i y'a kalan a jɛlen don k'a fɔ min ye Mali gouvernement ɲɛma an bɛ fɔ waati min na ko bi ale de ye comité stratégique ma ɲɛma ye o même moment Mali gouvernement ɲɛma don nka memorandum in kɔnɔna na a bɛ se ka ye ka jɛya k'a fɔ a bɛ waati caman bɔ bolonfurancɛw bɛ kunnafoniya minnu di k'a fɔ sikana walima danabaliya walima ka dɛsɛ ka jɛ ka baara walima an bɛ ɲɔgɔn fɛ lala kuma dɔ la hakilinaw tɛ kelen ye institution fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye présidence ani gouvernement maa b'a jɛya k'a fɔ nin memorandum bɛ na o kɔrɔfɔfɔlen ninnu ni k'o sɛbɛntiya an b'a jɛya k'a fɔ nin memorandum bɛ a yira k'a fɔ hali ni bɛn bɛ yen tiɲɛna jamanadenw mago bɛ collaboration min na o tɛ yen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'an sinsin min kan. Nga ɲininkali min yɛrɛ bɛ ka maaw yɛrɛ hakili wasi ni waati na o de ye ka dɔn yala Dr Choguel Kokala Mayiga ale dɔnfɛn tɛ ni memorandum ni ye wa min yɛrɛ carila a ka jɛkulu fɛ sabula ale de ye M5 RFP o jɛkulu yɛrɛ ɲɛma ye fo ka taa se Abubakar Traoré ale min yɛrɛ fɛnɛ minɛna ale fɛnɛ ni ye Choguel Kokala ale yɛrɛ masurunyama ye min yɛrɛ ye a tɛgɛnɔ bila nin gafe kofɔlen in na. Dr Choguel Kokala Mayiga an b'a ye ani an b'a bisigiya k'a fɔ a dɔnfɛn ye nin memorandum min bolonɔbilala maa fɛ ni o de bɛ k'ale nɔrɔ bila koba damadɔ bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ M5 RFP ko olu ma ɲininka a la fɔcogo wɛrɛ la gouvernement ɲɛma yɛrɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale yɛrɛ bɛ ka gouvernement min ɲɛminɛ bere ni k'o minɛ bi ko sigili sen kan ale ma ɲininka o la memorandum b'o pereperelatigɛ di olu ma consulter an b'a fɔ k'a fɔ o ye hami ye wa o ye jɔrɔ ye wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kolofɛgɛya la nati Mali furancɛ fanga in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ayiwa o tɛmɛlen kɔ nin ko in yɛrɛ bɛ se ka wolo mun de la kɔfɛ. Nin ko in bɛ se ka wolo min na o ye ko damadɔ de ye jɛ bi ban peut-être M5 RFP ani CNSP jɛkulu kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ maa ɲɛma kura bɛ ɲini walima a bɛ wajibiya
halibi M5 RFP tendance Shogel olu ka ɲɛfɔliw kɛ nin ko in kan u k'a dɔn maliden sigiyɔrɔma miliyɔn caman minnu jigi sɛmɛn bɛ furancɛ fanga na olu ka a bɛ wajibiya u ka bɔ ka ɲɛfɔli dɔw kɛ kɔntɛ a tɛ taa laban foyi la fɔ scénario kɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dugumamaw bɛ tigɛ mara kɛbaw la an bɛ se k'a fɔ o dun fana bɛ se ka wolo min na o ye danabaliya siga ɲɔgɔn na ani lala n tɛ i kɔkɔrɔma don walima ɲugu ɲɔgɔn na wa bi baara ye walima wale in bɛ se ka taa laban o de la n ka foli b'aw ye. Ayiwa halisa ka tɛmɛ ne ni hakilina kelen ninnu ye Dr Amadu Ture n'ale ye kalanfa ye ɲininikɛla politiki ɲininikɛla ani lakanaw ni bɛnw hakili jagabɔkɛla fɛnɛ don ale fɛnɛ ɲininkara VOA Banbara ka lasilikɛla Mohamed Daɲogo fɛ a taabolo kelenw kan ayiwa a ye kuma min fɔ Mali premier ministre ani fanga tigilamɔgɔw ka nin bɛnbaliya ko ninnu kan an ka jɛ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Dr Touré an y'a ye k'a fɔ nin wagati laban in na maa caman b'a la k'a fɔ ko gɛlɛya ko bɛ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ani fanga ɲɛmaabaw cɛ yala e hakilinata o ye mun de ye o la. Avant k'an ka kuma gɛlɛya nin kan il faut k'an ka rappel dɔɔni kɛ histoire la a daminɛna na u ye ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ donc forcément a dama ɲɔgɔn cɛ wagati dɔ bɛ gɛlɛya dɔ bɛ na. Mais hakilina mun bɛ gɛlɛya mun bɛ sisan ne hakilina ye mun ye premier ministre na fanga mɔgɔ u kan ka bɛn parce que problème mun bɛ u ye sira mun ta ka rectification de la transition kɛ ka décision mun ta ka baara mun kɛ jamana den bɛɛ hakili b'a la u dalen de premier ministre la u dalen de président de la transition la mais sisan n'u nana ka ɲɔgɔn bila a gɛlɛya bɛ se jamana den ma parce que gɛlɛya mun bɛ courant gɛlɛya bɛ sécurité gɛlɛya bɛ ji gɛlɛya bɛ bon an hakilila u kan ka ɲɔgɔn minɛ ka programme minnu ban o ye layidu mun ta jamana ye u ka sinsin ka ban. An y'a ye fana k'a fɔ nin wagati laban in na mun kɔni ye lajɛrɛ belebele min n'an k'ale ma ko dialogue intermalien o fana o kun cɛra o laɲiniw olu kan ka don ba la yala bibi in na gɛlɛya ni maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ a to nin ko ninnu ka se ka don ba la wa. Bon, recommandation minnu bɔra dialogue intermalien recommandation mun bɛ président y'a fɔ cogo min a ye gouvernement yamaruyaw ka baara ni recommandation appliquer mais mɔgɔ mun kan ka recommandation o ye premier ministre donc o de y'a kɛ ni hakilila gɛlɛya kan ka bɔ premier ministre n'a ka président cɛ pour que u bɛ se ka baara kɛ ka recommandation ninnu appliquer parce que gɛlɛya dun o dun man ɲi fila cɛ a bɛ jamana segin kɔ a bɛ sira di jugu ninnu ma parce que recommandation minnu président organisation de la transition ka organisation ninnu organe ninnu de kan ka a labilasira surtout premier ministre a kan ka politique élaborée ka taa défendre CNT la donc ni n'a ma temps ninnu sɔrɔ k'ani président tɛ se ka kuma donc a bɛ recommandation ninnu bɛ gɛlɛya dɔɔni bɛ sɔrɔ o kɔnɔ. ɲininkali laban o ye mun ye o de ye k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu bɛ k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ nin maa fila ɲɔgɔn cɛ olu bɛ ka fɛn min fɔ o de ye k'a fɔ premier ministre yɛrɛ cakɛɲɔgɔn dɔ n'o ye Bubakar Karamɔgɔ ye o taara minɛ fo a ka cakɛyɔrɔ la i ka dɔn mun ye primature yɛrɛ ye yala e yɛrɛ bolo o ko in o bɛ se ka gɛlɛya de ye premier ministre ani fanga tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa. A ye memorandum minnu kɛ donc a ye fanga kɔrɔma tigɛ donc o de ye que bon n t'a dɔn se ka don juste kuma la mais a ye reproche minnu kɛ donc a wele o de kama mais memorandum a bɛ se ka bila activité politique la bon memorandum ni a tɛ foyi kɛ premier ministre ni président ka baara kɛ la o memorandum o bɔra M5 la mais sisan an bɛ jɔ wagati min na Mali ko de bɛ premier ministre côté M5 tɛ président mais Mali ko a tɛ ka fɛn kɛ premier ministre n'a ka président ka baara ko la. I ni ce ni baraji k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma merci beaucoup voilà. nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan halisa an bɛ to o bolo kelen nin kan bɛnbaliya an bɛ don min na ko bi o carilen don kosɛbɛ M5 RFP tɔndenw olu ni ɲɔgɔn cɛla la ka sababu kɛ gafe labilalen kunnafoni siraw fɛ juma tɛmɛnen ninnu na min bɛ dankarili kumaw fɔ ka ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw ma a sen fɛ Choguel Kokala Mayiga Mali premier ministre masurumamɔgɔ dɔ o nɔ minɛna ayiwa a ka kiiri yɛrɛ bolodalen don ko juillet kalo tile fɔlɔ nata ninnu na kiiriso mɔgɔw ka laseliw la yaasa ka se ka faamuyaliko ɲuman di aw ma awa an ye wele bila Alexis Kalanberi ma ale ye kunnafoni di ɲɛmaa ye ka bɔ Bamakɔ Alexis ni tulo b'an na i bisimila an tulo b'aw la an ka foli b'i ye ayiwa ɲininkali fɔlɔ ye min ye M5 RFP tɔndenw ka nin bɛnbaliya kun de ye mun de ye waati la jamana mago bɛ fara ɲɔgɔn kan ninnu na
a ko ka ca muru damandi sogo ka fasa n'i y'a jateminɛ i y'a dɔn bɛnbaliya di M5RP yɛrɛ kɔnɔna na fɔlɔ fɔ a taara fara dɔw bɛ minnu k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta dɔw tora Sobel kɔ olu bɛɛ n'u kamina don bɛɛ n'u hajuw don ani bɛɛ dalama don ka ɲɔgɔn kɔnɔ o gɛlɛya fɔlɔ tun bɛ yen nka minnu ko k'olu ye Sobel ka mɔgɔw ye i y'a dɔn o ɲɛma dɔ yɛrɛ tun ye a ka kankɔrɔsigi ye ayiwa ni e ka ɲɛma e kankɔrɔsigi taara fɛn fɔ o ma a ma fɔ sutura la fɔ k'a fɔ jama la i y'a dɔn kɔni se k'a fɔ k'i to kalama wali k'i sen dɔw la. O ye ɲininkali gɛlɛn ye o kelen kɔni ayiwa a bɛnbaliya nin fɛnɛ a kɔlɔlɔ a bɛ se ka kɛ mun de ye Mali yɛrɛ jamana politigiw ani a tɔgɔ ye di faso jamaw ani Mali yɛrɛ ka ɲɛtaw jamanadenw ani u ka tugu ɲɔgɔn na olu ni ɲɔgɔn cɛla la yala kɔlɔlɔ b'a la wa? Kɔlɔlɔ caman b'a la ka tugu n'i y'a jateminɛ Sobel ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye gouvernement ka baara ye bi ka baara kɛ jamana ye ka baara kɛ président Hamina ye ka taa sira min fɛ o ka kɛ nka n'i y'a jateminɛ ni Sobel ɲininkara ko kuran ko gɛlɛya bɛ a b'a fɔ ni dalen don a la sini bɛna fura sɔrɔ a la ni ko lakana baliya bɛ a b'a fɔ ni dalen don a la sini bɛna fura sɔrɔ a la nka an ye ko kura min o ye kabini waati sera an ɲɛ b'a la ni a bɛ tuma n'a kɛrɛfɛmaw bɛ tuma ani a masuruma mɔgɔ ninnu minnu bɛ tuma bɛɛ bɛ i n'a fɔ kɔrɔmatigɛli kɛ ka taa Asimi fan fɛ ayiwa a bɛ mun de jira a bɛ a jira de ko a dusu kasilen don wala a b'a ɲini a ka gɛn de ka tugu bɛɛ sigilen don bɛɛ b'a dɔn bi i ye jateminɛ kɛlɛ tɛ jateminɛ kɛlɛ b'a dɔn bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ jatu ni ɲɔgɔn cɛ nka nin sigilen don fɔ n ka gɛn nin sigilen don fɔ a ka taa yɛrɛ ma a b'i n'a fɔ a kɛlen don pati kolonba ani ɲɔgɔn fɛ nka man di ani bɛɛ b'a fɛ ka tɔ kelen pousse fiɲɛ ka y'o la wali farali da ka bɔ tɔ kelen na an ka fara nka da kana bɔ nin na a b'i n'a fɔ an sigilen bɛ k'o de kɔnɔ. Ayiwa kamanaganko yɛrɛ ye min ye ne a jate minɛna o de ye k'a fɔ nin minɛli bɛ ka kɛ nin tɛ minɛ a ka mɔgɔ masuruma fɔlɔ minɛlen ye u ye Kader Mayiga minɛ a ma kuma premier ministre yɛrɛ ma bɔ ka fɛn fɔ ayiwa Boubacar Traoré in fɛnɛ minɛna a ma fɔ hun a ma fɔ han a ma foyi fɔ bon e yɛrɛ hakili la o bɛ mun de jira? A ka gɛlɛn n'i y'a jateminɛ mɔgɔ min minɛna e sɔrɔna donni na a ma minɛ a yɛrɛ kungo la a minɛna de ko fɛn kɛr'i la fɛn bala ka k'i la min man kan min a ma jɛ ni min ye ayiwa olu bɛ minɛ e ma kuma o kan e ma foyi kɛ ka taa o fan fɛ a b'i n'a fɔ e bala ka jira de min ka gɛlɛn ma o ye e jɔyɔrɔ ko in ye nka tiɲɛ na fɛn bɛɛ kɛra fɛn bɛɛ jira la walasa a ka taa nka a b'i n'a fɔ a t'a fɛ ka taa yɛrɛ ma nka yan'o cɛ kɔni yanni farali cɛ a kɔlɔlɔba de bɛ se la jamana ma ka tugu n y'a fɔ cogoya min na minisiri fan kelen kɛn bɛ tilennabila ye n'a yɛrɛ bɛ kuma don o don a b'a fɔ u t'a lamɛn u t'a bonya ayiwa ne ka baarakɛla tɛ n lamɛn a tɛ n bonya e n'a gɛn e yɛrɛ ma taa y'a dɔn kɔni o ka gɛlɛn a ti faamuya mɔgɔ fɛ. Ayiwa Alexis komi e ye kunnafoni sɛnsɛnla ye i bɛ i dɔɔnin don kosɛbɛ politiki taabolow kan mun de bɛ se ka kɛ ka to ka ni ɲɔgɔn fasɔnw bali jamana kɔnɔ jamana min n'a a bɛ Mali ye n'u bɛ nin situation sugu la n'o ye a bɛ fɔ a ma ko crise mun bɛ se ka kɛ tagali ɲɛfɛ pour que ni ɲɔgɔnw ka se ka a kana se ka kɛ dakuruɲa fila la dɔrɔn. An y'a jateminɛ n y'a fɔ cogoya min na bɛɛ b'a fɛ ka jira k'a fɔ ko an man di nka farali dati bɔ ne na ayiwa sabanan ye jɛkulu sabanan min bɛ se ka fura sɔrɔ nin na o CNT ye kabini waati la a fɔra ko CNT b'a fɛ ka premier ministre wele ka ɲininka ani k'a ka baara fɛsɛfɛsɛ ka lajɛ n'a sɔrɔ o bɛ se ka danaya ta kan before the extro ayiwa nin tun ye an balimakɛ Alexis Kalanberi ka kumakanw ye a bɔra k'a ka hakili n'aw di a ma fɛn min ye Mali M5RFP ka gɛlɛya minnu olu bɛ yen nɔ sisan o kɔnɔna la
awa sisan an b'a ɲini aw fɛ a ka to nɛgɛ kan aw kana taa kunnafoni tɔw b'an bolo an bɛna segin ka na kɔfɛ sisan. Senegali jamanakuntigi kura Basiru Diomaye Faye min ye fanga ta mars kalo tɛmɛnen ninnu na makɔnɔnen don sini alamisa la Mali ani Burkina nin bɛna kɛ a ka taama fɔlɔw ye Alliance des États du Sahel AES jamana kɔnɔ minnu ye u kɔ don CEDEAO ka tɔndenyaw ma kɔsada ninnu na bi araba in na Senegali masayaso ale y'a jira k'a fɔ kunnafoni siraw kan ko nin taama nin kun de ye ka taa ka sigiɲɔgɔnya ani badenyaw la sinsi bɛn ni keleya ni tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw olu kɔnɔna na AES ne Mali Burkina ani Niger bɛ a kulu kɔnɔna na foroba fangaw minɛna sɔrdasiw fɛ fanga dafiriw sen fɛ ka tɛmɛ halisa ka to o sira kelen nin kan an ye Senegali masayaso ye laseli minnu kɛ k'a fɔ ko Basiru Diomaye Faye Senegali jamanatigi kuntigi kura n'a kan ka taama kɛ Mali ani Burkina Faso kana AES Alliance des États du Sahel o jamana ninnu kɔnɔ awa an ka laselikɛla min bɛ Senegal nama jara an ye wele bila a ma a b'an bolo directement na nɛgɛ kan an n'a bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ a kuɲaw kan nama i bisimila kadi ini wula vewa bambara lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula ni waati na ayiwa ni ɲininkali fɔlɔ ye min ye o de ye ka a yira a ye e bɛ mun de dɔn nin taamako ninnu kan mun de kunnafoni jumɛn wɛrɛ b'a kan anw tɛ minnu dɔn n'i bɛ se k'olu fɔ an ɲɛna teliya la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na komi i y'a fɔ Senegali jamanakuntigi Basiru Diomaye Diakhar Faye bɛ taa Mali Burkina Faso ani Burkina Faso jamanaw na sini alamisa a jirala ko nin taama in kun ye de ka badenya sinsin Senegali ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bawo tariku kɔnɔ badenya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ baarakɛɲɔgɔnyaw ni teriyaw b'u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a bɛ kalikandi dɔn ni jamanaw cidenw tun nana Dakar Senegali jamanakuntigi Basiru Diomaye Faye kabini a sugandira ka kɛ jamanakuntigi ye a y'a ka taamaw daminɛ a sigiɲɔgɔnw ni CEDEAO jamanaw de fɛ a fɔlɔla Mauritanie jamana de la avril kalo kɔnɔ o kɔfɛ Gambie Guinée-Bissau Guinée-Conakry Cap-Vert Côte d'Ivoire Ghana ani Nigeria kadi ayiwa nama n'i ye jateminɛ kɛ sisan taama in a bɛ mun de yira AES jamana ninnu kɔnɔna na k'aw ladɔnniya Basiru Diomaye Faye taalen Nigeria jamana na ani a tɔɲɔgɔn Bola Tinubu u sinsinna kosɛbɛ Mali Burkina ani Niger seginni na CEDEAO kɔnɔ Basiru Diomaye Faye yɛrɛ tun y'a jira ko a bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ CEDEAO ka filiw latigɛ walasa u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o kɔrɔ a bɛ se ka kɛ Basiru Diomaye Faye ka nin taama ye Mali ni Burkina Faso a bɛ fara a ka laɲiniw kan ka AES jamanaw nati CEDEAO kɔnɔ ko kura kadi ayiwa mɔgɔ dɔw dun tun bɛ kuma la k'a jira k'a fɔ ko Basiru Faye tun kan k'a ka taama ninnu fɔlɔ AES jamanaw de la AES mɔgɔ dɔw b'a kumaw fɔ yala kumakan minnu b'a la k'a fɔ fɛnɛ ka sin hali o yɛrɛ seginniko ninnu ma AES jamana dɔw denw dɔw fɛ Senegali jamana politikikɛlaw olu bɛ ka mun fɔ o kow kan tiɲɛ don bawo komi i y'a fɔ cogo min na Mali ni Senegal ka baarakɛɲɔgɔnya Mali ni Senegal ka baarakɛɲɔgɔnya la Senegal bɛ nafa min sɔrɔ Mali la a ka ca ka tɛmɛ jamana caman kan o kama jamanadenw jateminɛkɛlaw tun y'a jira k'a ka kan Basiru Diomaye Faye k'a ka taama fɔlɔ daminɛ ni Mali jamana de ye dɔw fana y'a jira k'a man kan bawo sɔrdasiw de bɛ fanga la u nana fanga dafiri de kosɔn wa mɔgɔ caman b'u hakilina fɔ nin kɔɲa in kan a jirala waati dɔ la yɛrɛ
ko marajɛkulu ɲɛma de bɛna taa Mali la n'o ye Usumani Sonko ye nka sisan Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ y'a ŋaniya ta k'a bɛ taa Mali ni Burkina Faso jamanaw na sini alamisa mai kalo tile 30 la walasa ka baarakɛɲɔgɔnyaw sinsin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Senegali jamana kɔnɔ bi an bɛ waati min na société civile politique mɔgɔw ani marabagaw caman yɛrɛ ka mɔgɔw ka laɲini ye de AES jamanaw ka segin ka na CEDEAO la nka a jirala ko n'u seginna ka na kokura ka kan CEDEAO fana ka kɛ farafinna tilebiyanfan jamanadenw ta ye ka bɔ jamanakuntigiw dɔrɔn ka ŋaniyaw waleyali la bawo ko o de y'a to bi Mali Burkina ni Niger ye AES bila sen kan dɔw fana y'a jira ko Mali ni Burkina ni Niger man kan ka sigi ka na AES CEDEAO kɔnɔ kokura bawo ko nafa t'a la nka Senegali jamanakuntigi Bassirou Diomaye Faye ka nin caman ye Mali ni Burkina Faso alamisa la u ka segi ka na CEDEAO la hakili la o bɛ fara a ka laɲiniw dɔ kan Kadiatu. Ayiwa an ka foli b'i ye Nama k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye an ka lasilikɛla ka bɔ Dakar Nama Jara ale ka kumakanw ye Bassirou Diomaye Faye ale ka taama kan Mali kɔnɔna na. Ka kɛɲɛ ni dayɛlɛmɛminan gɛlɛyaw ye a yirala k'a fɔ ko dɔ farala nafɛn kɛnɛw sɔngɔw kan an bɛ waati min na i ko bi Bamakɔ suguw kɔnɔna la. Mariam Kuyate n'ale ye VOA Banbara ka lasilikɛla ye ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Ka kɔn kalo kelen ye min ye nakɔfɛnw ye an y'a ye olu sɔngɔ kun nɔgɔyalen bɛ kosɛbɛ tamati b'o la supɔn b'o la gɔyɔ b'o la foronto b'o la gankɛnɛ o n'a ɲɔgɔnna caman min yɛrɛ kun kelen bɛ ka nisɔndiyaba lase gadomusow ma nka ni waati in na an y'a ye nakɔfɛnw gɛlɛya dolen bɛ olu sɔngɔkow la dɔɔni tamati min tun bɛ san fɔlɔ dɔrɔmɛ 20 olu kɛlen bɛ bi dɔrɔmɛ 40 ye foronto min tun bɛ san 2 duuru 3 duuru fɔlɔ bi olu kɛlen bɛ 1 duuru fo ka taa se gɔyɔw ma minnu tun bɛ san dɔrɔmɛ 10 olu bɛ ka di bi dɔrɔmɛ 20 o b'a yira k'a fɔ ko bi an bɛ waati min na i ko sisan fɛnkɛnɛw olu sɔngɔ caman yɛlɛlen don o kan ni waati in na sannikɛlaw olu kɔni caman y'a yira k'a fɔ ko nin kelen bɛ gɛlɛyaba ye u ma. Est-ce que nin t'an yɛrɛ nɔ ye parce que n'a fɔra k'an ka fɛn mun nɔgɔya sugu kɔnɔ mɔgɔ n'i nana sugu kɔnɔ k'i bɛna sanni kɛ u b'a fɔ ko non an y'a san nin da in de la Mali jugu y'a yɛrɛ de o. Sinon fɛn bɛɛ b'an fɛ yan nɔ mais comment se fait-il que a bɛ ka gɛlɛya mun de bɛ k'o kɛ sinon nin man kan tɛ ka gɛlɛya o tomati ni fɛn ninnu n'i taara ko tomati den kelen 20 tomati den kelen 40 a fɔ k'a bɛ ta a bɛ i yɛrɛ si taara i bɛna mun san yɛrɛ n'a fɔra ko 400 nasɔn o tɛ bɔli kɛ tuguni fo 600 1000 yala a ma nɔgɔn dɛ. 2 duuru mais sisan a kɛra 3 tan tomati ninnu fana an kun b'o san yɛrɛ sisan yɛrɛ o kɛra den kelen ta ye ne tɛ ni yɛrɛ kun 4 tan an kɔni bɛ dugawu de kɛ don Ala k'a nɔgɔya hali n'a sɔrɔ ni nasɔngɔ min bɛ fɔlɔ ta bɔ sisan a t'o bɔ tuguni. Ni ngɔyɔ sisan den kelen 20 tan bɛ nin sɔrɔ 5 b'a sɔrɔ. Sanni feere okumu kɔnɔ i bɛ ɲɔgɔn sama ye ka caya jagokɛlaw ni sannikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ nakɔfɛnw o gɛlɛyali ni waati na mun nana n'o ye jagokɛlaw olu b'an jaabi. Nakɔfɛn ninnu gɛlɛya bɛ ka bɔ min awɔ ka mɛ gɛlɛya ye jiko de ye an bɛ yɔrɔ min na sa ji tɛ yen ni ji tɛ yen mɔgɔw bɛ fɛnkɛ de kɛ mansin kɔnɔ ka nakɔ sɔ n y'a fɔ ko ka gasoil ta ka kɛ mansin kɔnɔ ka nakɔ sɔ yɔrɔ a feere ma nɔgɔn k'e ka gasoil sɔngɔ bɔ fɛn na ka tila k'i yɛrɛ ta b'a dɔn ka sɛnɛkɛfɛn b'a dɔn ka engrais wari b'a la gɛlɛya o ye gɛlɛya sababu dɔ ye o y'o ye dɔ bɛ malidenw yɛrɛ fɛnɛ na n'a fɔra bi ko nin fɛn ma sɔrɔ mɔgɔ kelen fɛ kelen b'a ta gɛlɛya gɛlɛya sobasiba ye malidenw yɛrɛ ye tamati den kelen dɔrɔmɛ 10 200 dilen ma e bɛ tulu sɔrɔ ka fɛn sɔrɔ a bɛ balo bɔ wa cɛw ko k'u bɛ nasɔngɔ di mun bɛ de a tɛ bɔli kɛ gɛlɛya dun b'an kan i bɛ yɔrɔ min na ni bɛ legumu feere ni 20 ma taa dugu kɔnɔ i tɛ legumu feere fo n'i ye mɔgɔw ka minɛn sonya. Fɛnkɛnɛ minnu filɛ nin ye n'o ye tamati jaba foronto gɔyɔ o n'a ɲɔgɔnna caman jagokɛlaw y'a yira k'a fɔ ko a bɛna to gɛlɛya kɔnɔ ko fo ka seliba o ɲuman tɛmɛ nɔgɔya bɛna don o la samiya o masurunya na. Mariam Kuyate ale ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na l'Amérique jamana la Pennsylvanie ale bɛ l'Amérique mara kunbaba ye a bɛ jate olu fɛ minnu ka kalata jaabiw bɛna se ka danfara tigɛ cɛbɔ 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la novembre kalo nata kalataw la. Scott Stern ale ye VOA ka laselikɛla ye ale ka sɛgɛsɛgɛli bɔra a kan Joe Biden ani Donald Trump olu bɛ kan ka baara min kɛ ni sigida ninnu kɔnɔna la an k'a lamɛn.
Pennsylvanie ye duguba de États-Unis nga politique siratigɛ la dugulenw tilalen do o tilali in kosɔn cɛbow bɛɛ bɛ se ka sebaya sɔrɔ ni jamana kunti kalata in na o ye Michael Sanchez ka hakilina ye kalanfa do politiki la Temple sanfɛ kalanso la Pennsylvanie b'a ka baarakɛyɔrɔ la nin waati na an ye Donald Trump sugandi san 2016 kana Joe Biden sugandi san 2020 la wotew senfɛ tuma bɛɛ danfara min bɛ bila u ni ɲɔgɔn cɛ a b'a damina ba 40 walima ba 80 de ye mara min do mɔgɔw hakɛ bɛ taa miliyɔn caman na o kɔrɔ an tɛ kan kelen fɔ Michael Sanchez ka fɔ la Pennsylvanie dugudenw ka haminako bɛ ye soroko ani tungaladenw ka gɛlɛya mun b'u kan hakilifalenw bɛ ka caya Biden n'a ka mɔgɔw fɛ walasa ka jamana soroko nafamayɔrɔw bila ɲɛfɛ mɔgɔ caman tɛ k'o faamu fɔlɔ u ka haminako bɛ ye soroko de ye nka jamanadenw kɔni bɛ ka hami tungaladenw de kan dancɛ la jamana sahel yanfan na hali ni Pennsylvania ni dancɛ cɛ ka jan Trump campaigning in Pennsylvania includes attacking Biden border policies and clean energy initiatives. To think about what we have nanya miri gɛlɛya wulila jamana dancɛ la ani an bɛ muɲu o kɔnɔ kuranko gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan bawo mobili caman bɛ boli kuran de kosɔn yala bɛɛ de b'a fɛ ka kuran mobili san a si bɛɛ kɔnɔ wa mobili minnu bɛ boli kuran kosɔn ani sini jamana jagokɛfɛnw dɔncogo jamana kɔnɔ olu ye ko gɛlɛnw de ye o la politiki siratigɛ la jamanadenw bɛ tɔnw de kɔnɔ ani u labɛnnen do nin kalo in kɔnɔ Joe Biden ye Sinow ka kuran mobiliw hakɛw caya fo sigiyɔrɔma 4 Ameriki dugukolo kan nka bi k'a ka jate la konkuransi taabolo namara b'a la ka ɲasi Ameriki baarakɛlaw ma ne yɛrɛ y'a ŋaniya ta walasa mobili kuralamaw ka dilan yan Ameriki baarakɛlaw ka tɔnbaw fɛ wa o bɛna kɛ Donald Trump y'a fɔ Pennsylvanie marabatigiw ye ko Joe Biden tɛ se ka san 4 wɛrɛ kɛ jamana kuntigiya la bawo fanga t'a la Joe Biden ye jamana kuntigi jugu de ye a tɛ se foyi la a ye nambara min kɛ o ma deli ka kɛ an ka jamana tariku kɔnɔ Joe Biden lamɔna Scranton dugu de la Pennsylvanie mara la campagne senfɛ a y'a jira ko Donald Trump bɛ komi mɔgɔ min bɛ biri nafolotigibaw kɔrɔ k'a sɔrɔ ale ka haminako bɛɛ ye Ameriki jamanadenw de ye an bɛɛ ka denmisɛnniya la an bɛ ni mɔgɔ suguw dɔn wa ne jigi ye Ameriki de ye sababu ɲumanw bɛ yan Scrantonkaw ne y'a aw dɔ ye a ye baarakɛlaw ye a bɛ wasa kɛ Ameriki Joe Biden n'a ka ɲɛmadan kan Kamala Harris u bɛ campagne na nin dɔgɔkun in kɔnɔ Pennsylvanie n'o bɛna kɛ o ka siɲɛ 4nan ye Pennsylvanie mara kɔnɔ ɲinan sa in na an dalen bɛ layidu talenw na Ameriki n'u bɛ kɛ hɔrɔnya tilennenya sababu ani ŋaniya ɲumanw kɔnɔ a bɛɛ fɛ Donald Trump y'a fɔ Pennsylvaniekaw ye k'ale bɛna Ameriki lasegi a ka maracogo ɲuman na i n'a fɔ kɔrɔlen an bɛ waati min dantɛmɛwalenkɛlaw bɛ ka ɲini kan ka jamana tila wa an ɲɛ b'u la u bɛ kɔniya dɔn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Donald Trump y'a fɔ Pennsylvaniekaw ye k'ale bɛna Ameriki lasegi a ka maracogo ɲuman na i n'a fɔ kɔrɔlen an bɛna Ameriki fanga sigi so san 4 ɲina bonya tun b'an kan diɲɛ fan bɛɛ nka bi an kɛra tulonkɛfɛn ye o tɛna mɛn tugun jateminɛ dɔ kɔni y'a jira nin kalo in kɔnɔ n'o ye sondage ye ko Joe Biden ni Donald Trump bɛɛ ka damakɛɲɛ mɔgɔ hakɛ minnu ka kan ka wote u ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana kunti kalata in na Pennsylvanie mara kɔnɔ k'a sɔrɔ san 2020 jamana kunti kalata la Joe Biden de ye sebaya sɔrɔ Pennsylvanie mara kɔnɔ an balimaw nin bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na ayiwa aw bɛ kunnafoni ninnu sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bɔlɔlɔ siraba n'o ye www.voabambara.com a b'u sɔrɔ an ka pagew fɛnɛ kan YouTube, Facebook ani Instagram awa a k'an bɛn waati wɛrɛ